bi an be alamisa donna avril kalo tile fila an balimaw aw bisimila malacu ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara mun b'an bolo ka da kulo kan o de ye fanga sinamatɔn o bolofaram kɔni be yen nɔ n'an ko ko FSD olu kɔni tɔnden dɔw kɔni wulila ni ka se Mamu Diko ma ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ semasi ɲɛmaaba ye ka taa dɛmɛ kɔni ɲin'a fɛ walasa cogoya min na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ɲɛma kɔni bɛ se ka ye cogoya min na ni o ye fanga sinamatɔn kɔni ka ɲɛmaaba ye Sumeyila Sise kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko FSD tɔndenw yɛrɛ kɔni ko olu kɔni kamana fililen don an bɛ don min na i ko bi ko k'a sababu kɛ u kɔni ka ɲɛmaaba honorable Sumeyila Sise o kɔni ka tununi ko ye Sumeyila Sise ni ka ale yɛrɛ kɔni to Mali cɛmancɛ bolo kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲanfuke mara kɔni na ale kɔni tun bɛ a ka wasaden kalafili kɔni ɲɛbila buluw la o kɔni senfɛ ale kɔni tunna ten cogoya la kibaruya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma don a la ka kɛ ni marisi kalo tile 25 ye fanga sinamatɔn o tɔndenw kɔni wulila ka se Imam Mamu Diko kɔni ma ni ale kɔni ye semasi ɲɛmaaba ye walasa a kɔni ka se ka u dɛmɛ Sumeyila Sise o kɔni bɛ se ka ye cogoya min na u kɔni selen Imam Mamu Diko kɔni fɛnɛ ma o kɔni y'a yira u la k'a fɔ ko u kɔni bɛ se ka u jigida ale kan ko ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ se ye koko ye walasa cogoya min na Sumeyila Sise ale kɔni bɛ se ka ye ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ o kɛ kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mali minisiri kɔni ka baara ɲɛsilen don wariko kɔni ɲɛnabɔli ma o kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni bɔ marisi kalo tile 31 ka yirɛ jamanaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni na ko bolimafɛn sen 4 kɔni bɛ mɔgɔ minnu bolo ni olu kɔni kan ka taa u ka sɛbɛnw kɔni ta ni an ko ma ko vignette ni o tali yɛrɛ kɔni kun dan ye marisi kalo tile 31 ko o kɔni bɔla dagɔkɔrɔ ka bila mɛ kalo tile 31 na san 2020 kɔni na ko wa fɛnɛ ko a b'a ɲini fasoden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ bolimafɛn sen 4 kɔni bɛ mɔgɔ minnu bolo u kɔni ka wuli ka taa u ka vignette ninnu kɔni ta sɔni ni wagati kofalen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka se ko o kɔni bɛ baara kɔni fɛnɛ nɔgɔya olu bolo kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye coronavirus ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna Mali kɔnɔ ni a kɔni bɛ ka mɔgɔ caman kɔni minɛ ni wagati in na sisan nɔ kunun ka kɛ ni kunun avril kalo tile fɔlɔ ye san 2020 kɔni kɔnɔna la minisiri kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛnɛya ko ma o kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni bɔ ka yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ 3 wɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o kɔni ye Mali coronavirus tɔw kɔni dafa mɔgɔ 31 na ko wa fɛnɛ ko k'a yira k'a fɔ ko cɛkɔrɔba dɔ ko ni a kɔni si kɔni tun bɛ taa san 76 ale ni 6 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka ye dɔgɔtɔrɔso la ka sababu kɛ coronavirus ye ni o kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni sara coronavirus fɛ ka olu kɔni dafa mɔgɔ 3 la ko coronavirus kɔni yelen filɛ ni ye mɔgɔ min na mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ o bɛ bɔ commune 2 la mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ o bɛ bɔ commune 5 na ko mɔgɔ kelen yɛrɛ fɛnɛ ko o kɔni fɛnɛ bɛ bɔ commune 6 la ko wa fɛnɛ ko ka da bɛɛ lajɛlen kɔni y'u tulo kan ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ni coronavirus tɔ ninnu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na kosɛbɛ ale ni fɛnɛ minnu kɔni salen filɛ ni ye coronavirus fɛ mɔgɔ minnu fɛnɛ ni olu kɔni gɛrɛla ɲɔgɔn na ko o mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ ka ɲini ko mɔgɔ minnu kɔni yera olu la sisan nɔ ko o kɔni bɛ taa mɔgɔ 900 ale ni mɔgɔ 25 kɔni hakɛya la ko a fɛnɛ ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko a kɔni dɔnna joona ko coronavirus kɔni bɛ mɔgɔ minnu kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan furakɛli kɔni hukumu kɔnɔna la hali bi jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ma sɛgɛn jamanadenw kɔni hakili la jiginni la sanuya wale dɔw kɔni matarafali la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka jija tɛgɛko safinɛ la k'o kɔni matarafa kosɛbɛ ale ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o kɔni dabila ale ni mɔgɔw kɔni kana gɛrɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ mɛtiri 1 kɔni kan kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ni wagati laban ninnu kɔni na jateminɛ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ ka fara balo dɔw kɔni sɔngɔ kan an ka suguw kɔnɔna la ni a yirala k'a fɔ ko olu kɔni man kan kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ Mali foroba cakɛyɔrɔba min kɔni ɲɛsilen don sanni feere o kɔni koɲɛw kɔni ɲɛnabɔli ma o kɔni ɲɛmaaba kɔni bɔra k'a fɔ ko ni wagati ninnu kɔni na k'a yiralen don k'a fɔ ko dɔ kɔni bɛ ka fara balo dɔw kɔni sɔngɔ kan ni o kɔni ye koya ale fɛ mun kɔni man kan ko Mali kɔnɔ balo kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni mɔgɔw kɔni mago bɛ se olu ma teliya la i n'a fɔ tulu ale ni sukaro ni farini ni fɛn wɛrɛw ko olu yɛrɛ kɔni sɔngɔ kɔni sigilen don ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka sɔngɔ minnu kɔni bato ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko tulu min kɔni bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko tulu bilenman ni o bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ ko o litiri kɔni man ka tɛmɛ 130 kan ko nka ko a yirala k'a fɔ ko dɔw kɔni bɛ ka o feere o sanfɛ an bɛ don min na i ko bi ko sukaro yɛrɛ kɔni fɛnɛ kilo ko o bɛ 100 la ale ni malo misɛnnin ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kilo o bɛ 70 la
buru yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko o kala kɔni fɛnɛ be 50 la ko a ɲini do jagomisɛntigi bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛn fɛ u ka ni sɔngɔ nunu kɔni k'u matarafa ko wa fɛnɛ ko a b'a da bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kulo kan ko ni mɔgɔ minnu kɔni minɛla ni feerejugukɛ ninnu kɔni fɛnɛ la ko olu ni ɲangili min kɔni ka kan ko o bɛ da u kan ko a b'a ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ko u ka cogoyaw kɛ walasa cogoya min na hali bi balo o kɔni bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw kɔni ma cogoya min na ko wa fɛnɛ ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni balo minnu kɔni filɛ nin ye ko u dɛsɛlen kɔni tɛ Mali fansi ko n'o kɔni de bɛ k'a to ko dɔw kɔni bɛ ka dɔ fara a sɔngɔ kan ko balo minnu kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni ka jateminɛw kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni bɛ maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔ an balimaw ni kibaruya ninnu ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ